Bismillahi malatiga don kibaru kɛnɛ kan bi kibaran b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ kangaba sira kɔnɔna a yirala ka fɔ ko sirabakan kasara dɔ kɛra ye ni maa 22 kɔni ni tora la maa 21 kɔni jogina kosɛbɛ. Ayiwa kibaran minnu sera ma olu y'a ka fɔ ko tarata don juillet kalo tile 28 kɔnɔna la ko sirabakan kasara dɔ kɔni kɛra kangaba ale ni Bakumana kɔni furancɛ la. Ayiwa ko o kasara in kɔni sababuya la maa 22 kɔni ni bɔra. Ayiwa o maa 22 kɔni min ni bɔra ko sirabakan kasara yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na maa 19 ni bɔra o yɔrɔ na. Ayi maa tɔ 3 olu kɔni ni bɔra tuma min na u sera dɔgɔtɔrɔso la. Ayiwa ko o tɛmɛnen ka bɔ yen maa 21 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni jogina kosɛbɛ. O maa 21 kɔni na maa 7 kɔni bɛ yen nɔ olu ka jogini kɔni fanga kɔni bonyara. Ayiwa an bɛ wagati min na ko bi ni makofɔlen ninnu minnu bɛ yen nɔ n'u jogina olu bɛɛ lajɛlen taara Bamakɔ dɔgɔtɔrɔsoba dɔ bɛ yen ni an b'a fɔ o ma Gabriel Ture ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen nɔ walasa u bɛ se ka furakɛ cogoya min na. Ayiwa ni kasara in a yirala ka fɔ ko nin ye taama mobili dɔ de ale kɔni ni ale ni bɛnniba kɔni donna ɲɔgɔn na ka kɛ sirabakan kasara ye. Ayiwa an b'a yirala ka fɔ ni kunnafoni ninnu kɔni dira ma minisiriso min sigilen bɛ taama kɔni ko ɲɛ kunna olu de bɔra ka ni kibaruya ninnu kɔni f'an ye. Wa ko min yɛrɛ ye mobili bolilaw ye ko u ka fɛɛrɛ kɛ u k'a lajɛ yɛrɛ de ka mobili boli dɔɔni walasa maaw ni bɛ se ka kisi walasa sirabakan kasara bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Ko an bɛ wagati min na ko selinakɔnɔ la ko bɛɛ lajɛlen girinnen don ko nka ko u kɔni bɛ a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i kɔlɔsi i yɛrɛ la walasa i k'i yɛrɛ kisi ni kasara. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen Dire mara la a yirala ka fɔ ko maire dɔ kɔni bɛ yen nɔ ale su kɔni ye. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirala ka fɔ ko araba don juillet kalo tile 22 kɔnɔna la ko nin ye dugu dɔ de ye ni ale bɛ Dire mara la n'o o dugu tɔgɔ ye Garba Kora ko ale kɔni maire kɔni su de yera. Ayiwa an b'a yirala ka fɔ ni makofɔlen ko ale kɔni su yera Gundam. Ayiwa o hukumu de kɔnɔna la sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛra a yirala ka fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko n'a su yera ko a tɔgɔ ye Abdulayi Alifa Sise ko ale ye ni dugu kofɔlen ni o ye Garba Kora ko ale ye o kɔni maire ye n'o bɛ Dire fan fɛ. Hakilina jiginna an b'a yirala ka fɔ ko kabini juillet kalo tile 13 kɔnɔna la ni makofɔlen kɔni tununna a yirala ka fɔ ko marifatigi dɔw de kɔni taara ni makofɔlen kɔni fɛ yen nɔ ka taa n'a ye nka hali bi a kɔni ma dɔn marifatigi ninnu kɔni ye maa minnu ye. Awa sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la don n'a nata o kɔnɔ. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Gawo mara la a yirala ka fɔ ko fɔlikɛla dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ale kɔni tununna a banbagati wale dɔ kɔni fɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirala ka fɔ ko juillet kalo tile 27 kɔnɔna la ko kɔna ale yɛrɛ ni Bore furancɛ la ko ni makofɔlen ko ale ye fɔlikɛla ye ale tun kan ka taa Gawo de ko nka ko bingannikɛlaw kɔni binna kan ni ka taa n'a ye. An bɛ don min na ko bi ni makofɔlen kɔni kibaruya ma dɔn nka sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ni makofɔlen kɔni bɛ se ka ye cogo min ani minnu ye ni banbagati wale kɛ u bɛ se ka minɛ cogoya min na ni min bɔra la an n'o dɔw kulo. Ayiwa kibaruya kuncɛ la an bɛ na coronavirus banakisɛ kibaruyaw ɲɛfɔ an ye sanga ni wagati minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'olu kɔni ye a yamaruya k'a ladɔnniya don o don coronavirus banakisɛ tagabolo kan an ka jamana kɔnɔ u ye sɛbɛn bɛ tali kɛ ka bila juillet kalo tile 28 kɔni na ko maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ k'o ye maa 7 ye maa 6 kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni nɔgɔyara. Ayiwa kabini coronavirus donna an ka jamana kɔnɔ marisi kalo la fo bi maa minnu bɛ yen nɔ n'u garijɛgɛra coronavirus banakisɛ ko bɛ taa maa 2520 kɔni na o maa 2520 kɔni na maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni Ala ye lafiya kɔni di olu ma ni bana in na o ye maa 1919 ye maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni Ala ye olu ka kalifa minɛ la ni bana in sababuya la k'o ye maa 124 kɔni. Ayiwa ni ne kɔni tun ye coronavirus banakisɛ kibaruyaw ye ka da kulo kan. Ayiwa an balimaw an bɛ sɛmɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ayiwa an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka jamana ye walasa Ala bɛ se ka jisuma kɛ gɛlɛya minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu furakɛ. Aw sɛmɛ Ala ka san wɛrɛ kɔni seli jira an kɛnɛ la. Ayiwa an balimaw ni ne tun ye aw ka bi don kibaruw ye aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.